masa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa jani mamasa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa ni mamasa jani mamasa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa ni mamasa jani mamasa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa jani mamasa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa kamalen koro masa ikungoti bani mamasa Duniya bɔni kura a la ki ani bɔnɛ na dibiw ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla wadu o de kɛra dunaya nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye o tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara cɛ kelen magan kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la min kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye u ko kɔn'a tɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ magan kɔnfata jamu kɛra kɔnatɛ ye ka tila ka kɛ mande masa ye Mamu, taa fɔ n tericɛ Jawara ye ko tagama teliman donna sen kɔrɔ fɛn fɛn n'a mago lɔr'a la n kɔfɛ a bɛ taa ɲini a fɛ i y'a mɛn? E dun bɛ taa min? n bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani mama sai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Kamelen koro masai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Kamelen koro masai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Kamalen koro masai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Kamalen koro masai kungoti bani mama sa Jani mama sai kungoti bani mama sa Oi Jani mama sai kungoti bani mama sa Kamalen koro masai kungoti bani mama sa Mi mama sa Jani mama sai kungoti bani mama
Nos ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens, qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon. Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bɛɛ bɛ sinɔgɔw fɛ yan ayiwa i b'a f'u ye ko ne jeliba nana ka bɔ so O kunu tuma ma se fɔlɔ. o tɛ baasi ye Keita n'an sigi k'u kununi ma kɔnɔ i Keita maa bɔ Ibmulo kɛra. bindayɔrɔ de dilan Yiriw kan. Keita n'i ye n ma filɛ i n'a dɔn I bɔra min. Wakadu n y'a dɔn e t'i ye dɔn dɛ o ma bari n na Yɔrɔ jumɛn lo? duniya daminɛna yen de wagati jan o tɛ bi ko ye ye de fana don dɔ i bɔnsɔn i bɛnba cɛ wulila k'i dɔn ka cɛw bɛɛ mara Ne bɛnba cɛ. N bɛnba cɛ jumɛn? i bɛnba cɛ juman i bɛnba cɛ magan kɔnfata kɔnatɛ o de ko Mabo! Oui. Mabo! Oui. N ba ye n wele école sera. i bɛ taa lakɔli la wajibi o ka kan ayiwa taa joona Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à toi. On est ton ancêtre. Baba, il tama. nba ma kɔnɔ i kana fɛn fɔ n y'a dɔn e de y'an ka liburu feere ye Boubacar tun b'i ko fɔ n ye ten de a ko n ma n ka jeliba n'i ye n ka liburu feere ye i n'a fɔ kalo ani lolo ala dan ka bi yira an na N y'a dɔn e de ye Jeliba Kuyate ye dɛ. walayi ne yɛrɛ lo tigitigi n filɛ nin y'i kɔrɔ wadukaw bɛɛ b'i fo O dun kɛra taamajan ye. o kɛra I dansɛ. an ba Na so kɔnɔ. a barika n tɛna aw degu kɛnɛma la ani fiɲɛ o de ka fisa ne ma Ayiwa, ni min diyara i ye Jeliba, o tuma n bɛna ji d'i ma i k'i min ka sɔrɔ k'i ko. o bɛ kɛ barika lemuru feere dɔɔni k'a la tun dɔɔni fara a kan Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye jeliba kabini ne bɛ yan i nako fɔlɔ de filɛ pour i hɛra baasi foyi tɛ hɛra ani baden Keita hɛra dɔrɔn i kana jɔyɔrɔ tiɲɛ don duguba kɔni a man di n ye hali sisan nka n'i ye n fɛ yan bi Keita nakun de bɛ n na o dun ye nakun jumɛn ye ayiwa Keita ne ɲɛ b'a la e labɛnnen bɛ bɔli kama o a kɛ ni baara waati sera ayiwa i bɛ taa baara la n'ala y'i ɲuman sigi an na baro o bɛ se ka kɛ sitan Naamu, n bɛna. i b'i hakili to jaliba la ye
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasmi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tɛ k'i ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là, salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo, tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 ôté 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 ôté de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non, non. Mabo, ici. Il y a beaucoup de matchs au Konate. Nyafo, makan konfata konate. Munane toro Keita. Nyabala eba feka fembe don. Ble kadinyi kosobe. Muna yi Keita iti konate. Nu nyafiye. Ka femin lo. Lekelen lakalita ban, sankelen lakalita ban. Ibise ki ka dunia la tege beke alakalila. Aponyana. Itlo daele. Ikan lame kosobe. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la o san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na i tulo bɛ na dɛ o don na i bɛnba cɛ magan kɔnfata konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn na bɔ la faama ba manden faama a ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini o den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso sasuma berete o sigilen b'a kɔrɔ Il faut qu'il y ait un de massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un bec. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a un qui ma au caladala. Au de fléni. Il y a un bala. Yanga la do bunya na ma ajera yin mo ni yanga la do bunya mande kone ya ibi kaso do so fare bawo asena kasman fa ya ni sona ki kone je yanye mi ko chamando ife
E t'a fɛ kɛ kɛ donso ye min nɛn ka di ka tɛmɛ a tɛgɛ kan. N karamɔgɔ ye sira min yira an na sababuya la tɛ kolon filaw ye. N ya ko bɛɛ tɛ dɔn. Dɔw dogonnen don. Yiri b'a bɛ bɔ yiri misɛnnin na. Jamana ni yiriw de kɛ kan. Npogotiginin dɔ bɛ nalen aw ka dugu la. Masala. Simbo, i ka kuma bɛ dibi la. I ka kuma jɛya n ye i n'a fɔ fuga kɛnɛ. Ɲan b'a la ka cɛ kɛ jugu dɛ. Jeliba b'a fɔ mande masa ye a kɛ kan k'a furu. A bɛ den min wolo o de bɛ mande tiɲɛ ta. Ayiwa n'a tɛ kɛ aw ma baasi ye e ye tɛmɛbaga de ye. N bɛ n ka sira minɛ. Dusukɛ in lan t'a la fiyewu a b'a fɛ k'i tolo n'ale yaasa n ka jamana sini hɛrɛ sila ka gɛlɛya ka ca a ka nin kuma nkalon b'a la. A bɛ se ka kɛ nka yɛrɛ kɔlɔsi b'a la sɛden ɲuman n'a juguman a bɛɛ bɛ bɔ fan kɔnɔ dɛ. N bɛnbacɛ dusu man di. A tɛ suman di fewu a jɔrɔnin lo fana. A t'i fɛ ka muso cɛjugu furu wa? A tɛ fɛ k'a furu nka o dɔrɔn tɛ. N'a t'i fɛ ka furu a ka to yen kɛ. A tɛ se k'a to yen faama t'a sagona ko bɛɛ kɛ kolon m'a fɔ wa ni kolon kumana maa si tɛ se k'o sɔsɔ. Jeliba dugu la. I ni baara. Nba n y'a dɔn i ni mɔdennin ye baro kɛ. Kosɛbɛ an kan bɛnnen don baarada don. A hɛrɛ dɔrɔn bɛ ala tanu. Keyita. Ba. On est arrivé, Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jeliba suma sigira dɛ. Ayi n'an ka dumuni kɛ. I ni ga. Nse. Mabo, wuli ka na. An fara kɔngɔ t'an na. Mɔden wuli an ka taa dumuni kɛ kɔnɔbara falenw de bɛ tulow dayɛlɛ wuli an ka taa. Lemuru feere i dun ye mun de tobi an ye tan bi. Jeliba ni yafara n ma dɛ i sen bɛnna tubabu dumuni de ma. Tubabu dumuni. Jeliba spaghetti lo. Sapati ye mun fɛn de ye ma bɔ. Sapati tɛ spaghetti lo. Jeliba to lafiya la sa n'a ko k'a ka nin tɔgɔ de fɔ ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ja tɛ dumuni kɛ bi o. O ye tiɲɛ ye ko a ka sapati ne t'a ye dɛ. Ayiwa an k'a dun sa kɛ sapati. A y'a kɛ to ne ma n ji ye n ka n tigɛ ko ne na n ta dun ni n bolo ye. Jeliba fo ni yafara n ma ni n taara n hakili kan. Baasi tɛ Bubakari baasi tɛ. Sini n'Ala sɔnna ni min diyara Jeliba o de bɛ tobi. Lemuru feere o dun diya n ye. Ma bɔ i ni ce n den Ala k'i si ni kɛnɛya d'i ma. Ne de bɛna fisaya sisan. Sapati. Jeliba, minnu degi furusɛ dumuni na. Ma A bɔ man gɛlɛn. o tɛ ne ta ye dɛ. Jeliba to lafiya la ka dumuni kɛ sa. Jeliba, sisan munna mana ma fɔ ne tɔgɔ ko Keyita? I da to i ka dumuni kɛ. O ye tiɲɛ ye ma bɔ dumuni kɛ boli ni sensiya tɛ bɛn dɛ. Fɛn fila si taa ɲɔgɔn fɛ.
Buakan la barka. Barka yele taye jeliba. Lembur fere gadiara iniga. Kasma kono jeliba. Job mabo fe. Mabo ika satakini akausa. Mabo tuke ko jadi angan tuke ko. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo tate goji bon. Jeliba. Naam. Itna se kati yiri koro so la benembiye. E boka. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Eba, no de kadiye ambiko. Sisan nan dantiga yi. Aweke. Sita. Naam. Na, Jeliba ba fe ka dantiga ni. Ayo. Jeliba ambila me. Ala sago asago. Sago tigala. Na inye afe yampi nananga baralla. To e baraj me Jeliba. Ade mabo. Aka kanga buruju don. O de karanna kunye bi. Ah, we ko e men diaranye ubka biama. Ah, diaranye. Sisan bitanga salla. Bouaka, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient? Mais oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Bouaka. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jeliba. Naam. An nana sari la. Kɔɲɔ de b'an fɛ bi. I tɛna taa an bilasira? Ne n'a ma kɔnɔ yan. Hali sisan n ka tagama sɛgɛn bi na. M'a bɔ na ɲɛnafin bɔ n'a kɔ. A ko n ma k'a tɛ taa kalan na bi. O bɛ se ka kɛ. An ka taa. Ka segin n'a ɲuman ye. Amina. Keyita. Nba. Jeliba, ngai mana dar ka dumunanye. Nye mon lemi. Chalo kiki buru ni tulu fa. John le heu fwe. Baba lo afanye. Amake kunta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira ande muso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintu lo. Bintu, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Tilala, ata. Ne ko Bintu ne i ba dɔgɔmuso lo wa? An ka baara kɛ den ale lo tobili kɛ a fani ko a fɛn bɛɛ kɛ. I ba ti fini ko dɛ. A tɛ tobili fana kɛ abada? Ni Bintu man kɛnɛ a tobili kɛ. Dunuya yɛlɛmana. Dunuya yɛlɛmana. Ni fɔlɔ lo. Ni muso tɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a ti cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a gɛn fana. Nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. N bɛ bacɛ tun mun lo dun sɔgɔma. Ne ye faamuya. I b'a fɛ ka ɲininka min na dɛ ɲininko la dɔrɔn. N bɛ bacɛ ye muso cɛjugu furu wa? Wajibi a y'a furu nka i panna an k'an segin kɔ dɔɔni donso kuntigi a tun bɔra dugu min na i hakili b'o la.
A bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw da la wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile ka na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ tile saba an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an segin na. n kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan. n tɛ se fo n ka n segin na fiɲɛ bɔ de. o tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya. ayiwa. tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛɛ nin tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ. tubanin kumana. Jeliba tubanin kuma. kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn. n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa. ale don siga t'a la. n tɔgɔni ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ. ka nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ. an ba ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ. a tɛmɛ ka bɔ n daara n t'a ka dɛmɛni fɛ. an dun bɛ nin kɛ cogo di. an ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la. mɔgɔ min ka gaɲa ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'i teri ye. n kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn. ba i bɛ yafa n ma. a ti n den ye n t'a ba ye. a to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma. k'an bonya wa an tɛ se ka mun ɲɛ ne ye a bɔra min. an bɔra manden de. ba o ye tiɲɛ ye an bɔra manden de. mun y'a se yan. ma
So kunguru fly kindigala da. Mandenji kuma imina iki son sumaya. Ma siram na kindigala da. Ana na don tron kini faga yorara. Chantewa. Ni do kabisa. Bi fembe long. Ga. Ma tse ka don tron kini faga. Ni li don tron kini. Ayama lo, ay sigi. Do so min ka fara na ye. Luma sen koro. Ni kyama ni mina. Yi bi wolongula ni wolongula yogi sisan dambi ko bela ne wakati sera bira dama o kelen beyin asago timina abna sigi faka tron kelen nkoro di do samu abna abunya aba fayi kwati fuife fo do muso kelen tron abina jamna tuguni no muso furu balu be labo abi kelen tawla bela chijugu ne kala modi atogole isukulo abina denke wulu imina wuli ka jamna be mara edeni ikafari tuwa mi ko dala o kofe kene kala fara ne fambe uta sini na yi ɲɔgɔn kunbɛn I bi teliya ka n bo siɲɔ 3 n fari bɛɛ bi yɛrɛ n b'aw gɛn fɛn 3 min b'i bolo tuma o tuma n b'a mina a bi 1 filɛ kɔfɛ sisan a y'a kan di an y'an kumakan di ma n denw aw taa ala k'aw dɛmɛ Muna oti se ka mnenu fili o ɲɛfɛ fo kɔfɛ. A ka kan ka kɛ ten de. Muna kan ka kɛ ten. I kana kɔrɔtɔ. I bɛna lɔ. I b'a bɛɛ lɔ. Sita adunga kono ya keradi. Ajara. Ah, onyana. Mabo. Oui, mba bien welela. Mabo, je t'appelle. Wuli jona, ikati baka wella me. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement, vous deux, Mabo et toi. Tu crois une clé? Ah, arrête-le, Nande. Monsieur qui t'a vu? Ah, c'est qu'on a. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Bonjour, monsieur. Ça va bien. Madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Mais, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à rêver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, ça, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils, ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fondé, tiens. Tu crois qu'il y a femme, mais c'est rien. Tron kelen y'i sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
Bini ku mina tuma min na dɔgɔ cɛ ye jɛnɛkala fili o yɛlɛmana ka kɛ bɔforo ye dɔgɔcɛ ye kabakuru filinin kɛra kuruba ye k'olu yɛrɛ sɔrɔ o sanfɛ tɔrɔn kelen tora dugu ma ayi fan fili o ma fanin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fanin bi bɔgɔbɔgɔ la tɔrɔn kelen nani curon o kɔnɔ se ka ba fɔ a tɛ se ka na ɲa toro la ka na yɛlɛma ka kɛ manifin Abo, ni saya ti fila ye kelen kɔni kɛra tɔrɔn kelen sara ntɛnɛmuso dɔn kamisa sara dangaden ku filɛ nin ye maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye a bɛ min fɛ a y'a fɔ an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ o ye tiɲɛ an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ an b'a ɲini fɛ i ka do muso kelen dɔrɔn de d'anw ma o dɔrɔn wa awa yanni n ka ɲɛ tugu ka na yɛlɛ n b'a fɛ jamana sunguruninw ka fara muso ganaw kan o bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan I ka tɛmɛ teliya ayi lo i ka taga i fana ka taga i ka taga bɛrɛ teliya nin don kelen nin na do muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i dɔ kelen kelen n'a bɛɛ bɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo tɔgɔ fɔ n ye Sogolo o bɛ ne wele Sogolo Ntijugu n'an ka taa n'ale le diyara ye a kɛra ta ye nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo n b'an wasa sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini i fɛ ka segin mande k'a ɲuman don
janto sama ma ɲuman k'i bala a y'a janfa. A ma tali aw kan aw mun y'a faga. Sogolon i b'a kɛ saya sababuya ma bɔ an na an kɛra dɛmɛbagaw le. An ka taa sa sawa. ɲɛ bɛ bugu dɔ la yan fɛ n bɛ se yen n'an bɛ lafiya yɔrɔ sɔrɔ. Ayiwa n kɔrɔ. Gulon don an bɛ taa an sɛgɛn na. Gun filɛ. N kɔrɔ sisan an ye layidu min ta musokɔrɔba ye an k'a dafa. Sogolon ka kan ka den sɔrɔ an ye o tuma na i tɛ taa. I ko di munna n bɛ taa. Munna i bɛ taa wa k'a sababuya kɛ i ye n kɔrɔ ye kɛ. E de ye sigi faga e de bɛ taa nɔfɛ. E le ye ɲɛmɔgɔ ye wajibi i ka kan ka muso ta ne ye. O tuma laadakɔrɔ sigilen o tiɲɛni o sababu man ka bɔ an na n bɛ taa. Sogolo? Naam. N ka kumakan di ba ma sabu n kan ka diɲɛ n'i ye. Ayiwa n'a kɛ. A kɛra jaa ɲɛna wa? A ye n kɛɲɛ mɔgɔ tɛ sigi don e de ye sigi faga i bɛ taa den nɔfɛ i na s'a fɛnɛ la taa nɔfɛ. Ayiwa n bɛ taa. Taa. Yɛrɛ siri ma kɔrɔ siri ma i tɛ yɛrɛ fɛn i tɛ kɔrɔba fɛn kɔnɔ min b'i to sanfɛ ka yɛgɛyɛgɛli kɛ n'o jiginra duguma o bɛ kɔlɔn sɔgɔ. Tu! Sogolon i dira an ma i kɛra an ta ye ne y'i cɛ le ye muso dun tɛ se ka ban cɛ la. Nɔgɔlen karangaɲaga. A y'i fɛnɛ kɛɲɛ. Sigi tɛ bala de don n ka jolo de b'a fari bɛɛ la. An ka taa k'a to yan min kun ka gɛlɛn o ye sigi fagalen ye. An ka taa. An b'an ka layidu kɛ di. O ye layidu jumɛn? Layidu jumɛn wa? A kan ka den sɔrɔ an ye. O den bɛ wolo cogo di? B'a ɲini i fɛ an ka taa n'a y'an bolo Manden ka taa di an ka faama ma. I ka donso fila nin tɛ se foyi la. Se fɛn na dɛ nka ko bɛɛ n'a cogo don ko bɛɛ n'a tuma don. Kamalen kɔrɔ a bɛ se ka wuli k'a dɔn k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ k'a ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ dunuya na. O bɛna taa ni Sogolon in ban bɛɛ tɛ fɛ. Wajibiya kɛ kolon m'a fɔ. Kolon y'a fɔ. Ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera. Bubakari. Naamu. Maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna n bilasira bi. Ayiwa jeliba n bɛ na. Sitan i b'an ka salidɛbɛn ye wa? O ye salidɛbɛn jumɛn ye? Salidɛbɛn jumɛn? N ka salidɛbɛnni kɛ e fana sa. N'a bɛ don n ka taa kɛ. Jeliba, ne taara l'école la. Ayiwa ka segin n'i ma ye. Ami. Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi. Maître man kɛnɛ. O ye tiɲɛ ye. Kuran ma juguya.
Potma, ta fille baille. J'achète 1 kilo et 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, ici rien. Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchadjigouni Foua. Wajibi. Kolonti galonti ga abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fembela jenini. Bagan ani sanu. Sanu furu sirika ke. Fama balma muso yeko muso mnakala benganya. Ni che Amadou la. Ibi diabolo na foli. Fali chama na linene. Ate femere duoko. I diabolo ina folinde. E ka fara ina fufroto de. Di chobe kile nyumantura de. Kuduman chama ye. Ina kuguman chama mfani. Kana ukani iba niso de amalende. Ikana sira ate penge amanjugu. Muna otumbi yelela. Udu sule tundiara. Muna odusu tundiara. Ko dɔw bɛ yen maabɔ I bɛn'olu lɔn n'a tuma sera an ka tɛmɛ an ka maana fɛ fɔlɔ wula sera man di suma jigira man di tile o y'i da kulufin kɔfɛ dibini nana kɔɲɔ sɛnsɛnnaw ye kɔɲɔmuso ta k'i ɲɛsin faama ka so ma n'o ye bɛnbacɛ ye. Damina ɲana fo k'a dama tani ka su nalen na faama kun tunna ko gɛlɛn na ani sogolon ye baari ta fo ka taa tile bɔ sogolon ye a farilajinaw bɛɛ bɔ ka faama bali k'ale bugutigiya ta a y'a yɛlɛ yɛlɛma ka kɛ bala ye faama y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waraba ye sogolon tilala k'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ warankala ye ka b'o la k'a yɛrɛ kɛ tɔrɔn kelen ye faama y'a ka masiri fɛn bɛɛ kɛ a se ka cogoya sɔrɔ kalo 7 bi baari t'a la suusu fo kana faama fanga ban Ama kɛra di a ma bɛn n maloya ne filɛ n ka jama kɔnɔ nin ye saya le ama daloya kelen bɛ ne bolo n b'a f'i ye duwa tun ye jeli le jeli min ɲɔgɔnma ye jeliw cɛra e k'a filɛ a bɛ kan ka fɔ faama ye a ka kan ka ko min kɛ n'o bɛna kɛ sababu ye k'a ka jamana bonya ka hɛra ni baden don a kɔnɔ
Solo cɛcɛn kumana n fɛ jaa sababu yɛlɛ yɛlɛ nati ne fɛ yan npogotigi min bɛ dali ka cɛko kɛ k'o joli bɔn k'a kɛ saraka ye wuli k'i kun tigɛ ka bɔ i kana Kala n'a kira kama i ba n'i fa kama kana an kuntigi sabari sabari Mbemba cɛ ka jelicɛ y'i nin lo fɔ jeli duga y'o le fɔ i bɛnba cɛ ye cogoya foyi tun tɛ yen tugun u tun ka kan ka jinɛw gɛn ka bɔ sogolon fari la o kama u y'a la kirin sogolon y'i kɔnɔ ta a kalo kelen kɔnɔ bonyana ka kɛ tɛntɛntɛntɛntɛn a kalo wɔɔrɔnan dɔ farila kɔnɔ bonya kan k'a kɛ i n'a fɔ sigi den a kalo kɔnɔntɔnnan a yɛrɛ tun tɛ se ka wuli k'i dɔ tugun kɔnɔ bonya fɛ a kalo 12 a tun tɛ se ka bɔ so da fɛ tugun a nana se kalo 15 ma jeliba mun kɛra muso kɔnɔ ye kalo 9 lo ye jɔn le y'o f'i ye i karamɔgɔ le y'o f'i ye sogolon kɔni ta kɛra kalo 18 dɔw yɛrɛ ko san 7 nka tiɲɛ cogo ka ca o kalo 18nan seni fɛn min tɛ se ka bali o kɛra den kumana a b'a kɔnɔ a ko n ba nka wagati sera n wolo Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi y lamine. Si moi y ko fly en fait mandé kono ya. Akadia. La cabana de mi wala la fait ya. Non non au défaut. On dessine fama. Aywa. Ameka uma basie et me brade. Betanga sirafe. Doa o tuma na ne denkɛ fɔlɔ dangaratuma min kan ka ne tiɲɛ ta o tɛna ne kɔ ta Mama mɔgɔw ni yiri de y'a kelen ye du bɛ kɛ banasun ye yirimisɛnninw bɛ don a suma kɔrɔ nka anw ka laada la n tɛ se ka kɔrɔ jɛ fanga la k'a di dɔgɔnin ma laada kumakan bɛ bɔ yen
Kolok makati wuli fiu. Kodem ka bɔ a kunkolo ka bon. N y'a mɛn ko a ɲaden wulen don komi tasuma. Ne yɛrɛ y'a ye ni y'a ye a ka bɔ a ka ja da fa nɔ ji la. Mɔgɔw ko den kun mara bɔ a kɔnɔ k'a sɔrɔ ba wɛrɛ. Jan ne wa k'aw ta ye ko Sunjata. Nin ye kabako ye. Ma deli ka nin ɲɔgɔnna kabako ye. Kelen na tile dɔ de tun bɛ fara Sasuma Berete ka keleya baa kan a n'a ka juguya fin. O sababu kɛ ŋunuŋunu min tun bɛ ji kɔrɔ n'o ye k'o don dɔ Sunjata bɛna sigi fanga la k'ale den dankara tuma to ye. Cɛkɔrɔba ni tile. Ni tile n den. Ne de ye Mabo karamɔgɔ ye. Ne b'i lɔn cɔ. Nin t'i na ko fɔlɔ ye. Tun sigini lo k'i kɔnɔ. N b'i nakun lɔn fana. I mana ɲinink'ale sababu min y'a to n b'i Mabo minɛ k'a sigi n kɔrɔ. Cɛkɔrɔba o tɛ. Ne b'a dɔn kun min kama Mabo b'i kɔrɔ. Ayiwa n nana dɔrɔn le jango an ka kuma. Ne ko i jamu fɔ n ye fɔlɔ. Ne jamu wa? Fofana. Dirisa Fofana. Jamu duman. Nin jamu bannen i b'a kɔrɔ dɔn. Ayi n t'a dɔn. O dun kɛra mun na ye? I t'a dɔn. O tuma na e dun bɛ se ka denmisɛnw kalan mun fɛn kelen de la k'a to i t'i buruju dɔn. Jeliw tɛ ne ka mara la ka fɛnw fɔ n ye don. N den jeliw ye bɛɛ ta de ye i tun ka kan k'o dɔn. Jeliw bɛ bɛɛ de ka baara la. Ne jeliba min yɛrɛ sigilen y'i kɔrɔ n'a ka di i ye n b'i ka bila la k'i buruju f'i ye i jamu. O bɛ se ka kɛ nka cɛkɔrɔba ne nana dɔrɔn le an ka cogoya dɔ sɔrɔ Mabo ka kɔɲa la o bɛ n tɔɔrɔ kosɛbɛ. O tuma na n b'i lamɛn nka sanni n k'i lamɛn e fɔlɔ de b'i lamɛn. N'i ma fɛn 124 de bɛ dunuya la sankolo ni dugukolo cɛ n'olu bɛ nakili n'a fɔ e ani ne. O fɛn n'i ma 124 na fɛn 2 de b'o la min ni ne jeliba t'o buruju dɔn. O ye saga ani binbiri ye. O tɛmɛnen kɔ n t'a fɛ i k'a fɔ Mabo ye tugun ka bɛnbacɛ ye gɔn ye. A bɛnbacɛ ye faama le ye. Magan Kɔnfata Konatɛ Mande Masa. N sɔnna o ma nka cɛkɔrɔba ni Mabo ye o sɛbɛn ekɔli la n ma lala ko a bɛna a ka sɛbɛn sɔrɔ dɛ. Sabu e ka lɔnnaya ni ne ta a tɛ kelen ye. N dencɛ lɔnniya kɔrɔ ka girin. Lɔnniya a t'i minɛ a t'i lɔn. I bɛ se k'a sɔrɔ an ka maakɔrɔw nirakili fiɲɛ fɛ a bɛ ɲɔgɔn na a bɛ cɛncɛn na. A bɛ se ka bɔ jinɛ na ka don maanifin na ka bɔ maanifin na ka don jinɛ na. Baba ne bɛna fɛn kelen de dari i bɛ taa ka na ekɔli bila tuma na o tuma na i bɛna Mabo sɔrɔ k'a kalan i sago la. Jɔ e yɛrɛ tigitigi le bɛna Mabo minɛ k'a kalan i ka fɛn na o tuma na ka taa ka n to ni Mabo ye n ka n ka baara kɛ ni dusuma ye. N tɛna mɛn n'a ye ni n tilala n b'a d'i ma i b'i sago kɛ n'a ye ala k'i sɔn sini hɛrɛ la. Non cɛkɔrɔba examen ko tɛ ne bolo. A dun bɛ jɔn bolo? Il n'y a rien à tirer de ce vieux. A bɛ gouvernement le bolo. O ye jɔn ye? O ye jɔn ye wa? Dugu ɲɛmɔgɔ kɛ politique mɔgɔ a bɛ olu bolo. Ja a yɛrɛ dun tɛ e ni ne cɛ. I t'i kulun jula i t'i kulun kunna a bɛ ne n'olu le cɛ. I bɛ t'u wele u ka na. Ka dugu ɲɛmɔgɔ wele ka na yan. N'o bɛnni ma kɛ sisan ne tɛ taa yɔrɔ si o n bi yan. Vraiment dommage pour Mabo. Mabo mun b'i la? N tɛna taa ekɔli la tuguni maître dimina. I kun kɔrɔta dɛ i ka nin kɔnɔ nin filɛ
sankolo la n tana lo n ye n kan d'a ma a bɛna hakili to i la tiɲɛ lo Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, nani tema ele made ifle. Sisan koni ne ka joro ni ngamigi bana. Ni kelen na, ulo filla uni fleli kala uka kuma keranga lui. Ni sade imba sike fofola duma, te tamatu. Ika joro. Ele matiki muso beka matiki. Ni muso cheju kwa kuruni. Anana chogumna abitati. Aka muruku maraka ni ba shike duma. Fura tama. Jata. Ne mun f'i ye m'a f'i kana bɔ I kuturu yan. Komandeta tumuro. Tumu sajibu bamadeni mulukubla kataka onya. Abla. Dix ans plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était mon ami. Wanguna, patradi, au début faranjugu kakankele. Mba, Sundiata t'a un jugu yegui. Mon mbe on fait. Toi dans gratuma. Tiens-toi. Oh, Jalo. Tanga dinu. Besi ka klenji jale mba munu kakula. Au début la kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Nous failli. Et me ko belon. An nani fait. I ka do fanye. I kana sira. I kana siga. I kana poitwe. Mandi sini fanye na. Ama dusu chena. Nous failli. Ndem. Afanye. Dunia fando e kabakoye. Komi ti lon kaba. Fembe du won ba kono. Abetama wa. Yiri belebele babu wuli. Aba liri turu fo du makolo jukoro. Woni yiri bekili. Nous failli. Ijeyanye. Abitama atitama. Wajibi. Tuma juma. Adabado korotol lo kuju. Nga bero mo farafasi ye. No ma mi fo. Ti se ko la se homme. Nos familles. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pied vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pieds n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka loo ma jantu kirikɛlaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata fɛnɛ ko ta ni m'a ɲɛ y'a kun kɛra cogo o cogo kirikɛlaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Faseke o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Faseke bɛna Sunjata kalan an ka jamana maaraw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché. Puisque Sundiata ne marchait toujours pas, la première femme a imposé son fils. Le gruyère a laissé faire? Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Nikani nimisa, ele mandi sini masake. Ba, Sunjata le kɛra n fa sagona den ye. A ka jelikɛ de tun b'a la fili la nka sisan cogoya sɔrɔl'o la. Jeli tun ne fɛ ka Bala Faseke to Sunjata kɔrɔ ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ. Kana jɔrɔ o la n y'o ɲɛnabɔ ka ban. N kɔrɔ ni sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na. Amine, nin dɛsɛ tɛ ne na. Tuma o tuma ne ka sokɔnɔfɛnw de falen bɛ nin na.
ne denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sara tɛ kuma ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumuniba kɛ la duguma o tɛ wuli Nba, mun ye nin kɛ? Ne ye mun kɛ Ala la? Sunjata e kama Dieu maloya bɛɛ lara an kan. Mun yi sɔrɔ Nba? I dabɔnna. Ni tun sara o ka fisa ne ma n'i balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye. Mun de tun kɛra sa? A fɔ n ye Nba. N kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama. O tɛ baasi ye Nba. Walayi n tɛ se Sunjata. N sɛgɛnna n tɛ se tugun. I tun ya ji cɛ. Ne bɛna saraburu d'i ma. Bala. Naam. I teliya ka fɔ n fa ka numukɛ ye. A ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye. Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma. Wala fasige. Kuma kun tɛ. N b'a dɔn I nana kun min na. An tun sigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de sera bi. N ye nɛgɛbere labɔ. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa. N ka denmisɛnninw na b'i kɔ. Nba, kana kasi. Attila! Attila! Donba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko wa bɔ mɔgɔ la. Nka ti se a kuma jugu ko dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masafura nana. Mani Mori. Ntɛni bila. Sogolo. I b'a fɛ I den kɛ tɔgɔ ma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbere kari. I b'o d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔ ma.
Pamake masai kungo tiba. Bojo jigi. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Oh moga masai kungo tiba. Qu'est-ce qu'il fait? Il va l'arracher du sol. Avec ses mains nues, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capopier. Sur le capopier? Oui, il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. En tout, faut rien. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Djeliba, mettez un genga boy kola. Aïe sebendi en konga dimba bama. Kijawa, ka 7 ma. Asona koke? Posa membe mi. Nous serons nous, Djeliba. Ole kama idu sumandiwa. Nimena. Ana sira foinya. Ni sigin koro. Nimena sira foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani furaw bɛɛ dɔn, fura ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. Kɛni na. O ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke taara n ba y'a ci soso faamaw fɛ. A tɛ se k'o kɛ bala faseke an ka jeli le. A bɛɛ b'a kalama ko n kɔrɔ dankara tuma ye ta jeli cɛ bɔ sin na. Bi mina kankari la ye b'a fɛ a bɛɛ lajɛlen ka kɛ n seere ye kalo dankara tuma b'a fɛ n ta jeli ye ka segin ma yan tile kelen n'o tɛ b'i faga b'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci. A b'i faga k'i kankari ka sɔrɔ k'i kun ci n'o ma k'i ka tigɛ nɔ. A y'a ka jelicɛ d'a ma n tɛ balaw fɛ. N den, e ye ne malo. E ye fugari de ye. I tɛ se i ka fanga mara, u ka fanga d'u ma. Ne bɛ taa ka bɔ Mande. Ne tɛ se ka to Mande n malo kɛnɛ kan. N ba, yafa n ma. Ne tɛ siran fanga ɲɛ. Ne le ye Mande faama ye. N bɛna n ka baarakɛta kɛ. Sisan kɔni, kumana n den. A ka kan Sunjata n'a ba n'a nɔfɛmɔgɔ bɛɛ k'u ta ka bɔ Mande. Ka sabu kɛ, u b'a fɛ k'i faga. Sunjata,
I kana nimisa. I dusu suma. N'a bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na, an ka taa yɔrɔ jan. Nin tagali o y'i dankan de ye. Kɔrɔ dankara tuma n b'a ka bonya kama n bi taga n b'a f'u ye n bi taga nka n bi segin ka na dɛ taa ka segin fana o tɛ mɔgɔ to. sababu y'ale Sunjata n'a ba Sogolon la wuli ka bɔ Mande. Wuli n'a ka bɔ Mande, o kɛra Sasuma Berete ma dusudiya ani hɛrɛ ye. Ko bɛ banna tɛ yan? Ne tɔgɔ dun kɛra di? I kɔni k'i muɲu fɔlɔ. An b'a daminɛ dɔrɔn de la nin ye. Jeliba n tile. Boubacar Dansé. Awa, i ni kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Baara da don. A kɛra dɔrɔn. I ye min f'i ye, a b'i kɔnɔ. Arrête là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je ne suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il entraîne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Quoi? Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Monsieur Jeliba, Bitab na Gwande. Wuli ka taa joona. Ana siran foyi ɲa. Foyi t'i sɔrɔ n bi yan. Jeliba, yala ko ma bɔ ganga bɔ l'école la wa? A y'a fɔ n ye. Ne dun bɛ se ka mun le k'o la? E bɛ se ka min kɛ i tasuma min mɛnɛ i k'a faga. Mana in ka dabila ten. N denmuso, o se t'i ye. Mana nin ye fiɲɛ de ye. Foyi de tɛ se k'a lalɔ. Alors, Boubacar, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors, dis à Djeliba d'arrêter l'histoire. Je veux l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. Ayiwa, n bɛ taa. Ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye. Mabo, i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la. O kɔrɔ le ye donso de y'a lakali. Nka don min na ni waraba nana a lakali, don bɛ diya waraba la. I fana ta bɛ ten de. I miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan. I kana ɲina abada ko bi ma dunuya dan. Dunuya kɔrɔnin lo. Bi bɔra kunun na wajibiya sini fana na bɔ bira. K'a hɛrɛ fɔ n kɔ. Jeliba!
I mun lo kɛra e ye ne bɔnsɔn dɔ ye. Ne tɛmɛtɔ la dɔn. Jeliba bɛ min? Jeliba. Doso cɛ, a ka kan jamu kɔrɔ fɔ n ɲɛna. A taara. Jeliba yɔrɔ kɛ jan yana. Na, an kɛ wa. Doso cɛ, comme Jeliba taara, I bɛna n ka kuma tɔ fɔ n ɲɛna. Ne tɛ se. Ne tɛ jeli ye. O tɛ ne ka baara ye. N'i sɔnna, I bɛ jeli caman ye I ka sira kan. Olu bɛ se k'i jamu kɔrɔ fɔ I ye. E kɔni, I man kan ka tunu. I ka kan k'an dɛmɛ. I y'o fɔ Jeliba ye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamalen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamalen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sa. Jani mama sai kungo tibani